de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen don ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka taa I ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service je kalo tile 6 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma dante foli min na an b'o minɛn ta ni ka sigi aw kɔrɔ sanga a n'a ka wagati aw kɔni sɔgɔlen don anw ka bɔlɔlɔ la n'o ye Mali kunnafoni ale Jabarani kunnafoni ni aw b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale Jabarani kan o waati selen ni a y'o bisimila kunnafoni daminɛ la an ka jamana marabagaw olu kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ fɛn min ye CEDEAO kɔni tun kɛlen don ka ɲangili ta ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen san 2022 a ɲangili bɛɛ kɔni wulila ka bɔ anw ka jamana o kan an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲangili kɔni wulilen a jara olu ye o de la fana o fana tun kɛlen don ka ɲangili min ta ni ka CEDEAO ale ni UEMOA sɛgɛrɛ o fana ye o ɲangili bɛɛ lajɛlen ni ka o sonsori a kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw u ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn jamana maaw olu ma n'o ye Laginɛ Mauritanie fo ka taga se Algérie ma foli taara ka ɲɛsin olu ma ka sababuya kɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔna la wagati min na u ye dɛmɛba ta ni ka ɲɛsin an ka jamana o ma Colonel Asimi Goita ani a cakɛɲɔgɔn u ye foli belebeleba ta ni k'a da maliyɛndenw olu kɔrɔ ka sababuya kɛ maliyɛndenw ye kalo 7 de kɛ ni gɛlɛya in ye o kɔnɔna la walasa an ka jamana gɛlɛya min bɛ a kan o bɛ se ka dabila cogoya min na maliyɛndenw kɔni ye kɔngɔ ni minɔgɔ ni ka o bɛɛ kun an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye Colonel Asimi Goita ye kunu ale tun bɛ Ɲɔrɔn du Sahel kaw ka dugu o kɔnɔna la Mopti ale tɛmɛnen kɔfɛ san 2020 o kɔnɔna la sa sisan kɔni turu sera Ɲɔrɔn du Sahel la dugu o de ma walasa ka se ka fɛn min ye plan national la ale sa plan national yɛrɛ laɲini bɛ fɛn min kama o de ye kɔngɔ o bɛ se ka taga bɔ jamana kɔnɔna la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnen na sa gɛlɛyaba bɛ maa minnu olu kan an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kɔni baara ninnu ni ka
ka ale kolomokari a kɛra fɛn min ye an ka jamana maabaw olu caman ɲɛna fɛn min ye CNT ɲɛmaa ye o kun bi kɛnɛ kɔnɔna la ka taa se minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ koɲɛw ma ale ni minisiri min fana bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbaw olu ɲɛnabɔli ma nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in o kɔnɔna la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye balo tɔni 34 ani 147 o de kɔni bɛna di maaw ma fu ka taga se fɛn min ye bagan dumuni tɔni 6,700 ye o fana kɔni bɛna di bagan maralaw olu ma walasa u ka se k'o di u ka baganw ma cogoya min na o kɔfɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita a kɔni ye kuma ni ka o di kunnafonidilaw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bɛɛ lajɛlen bɛna i sen ye nin balodin o la ko fɛn min an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bagan maralaw ka taga se mɔnikɛlaw ale ni sɛnɛkɛlaw ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛna u yɛrɛ ye nin kɔnɔna la. Juye kalo tile 5 san 2022 sɔgɔmada la fɛn min ye MINUSMA maaw ka fugulanbulamantigi maaw ye sa olu kɔni ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugujugu kan Tesalite ale ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko casque bleu 2 olu kɔni tora u ka jogini da o la fɛn min ye maa 5 ye sa olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina. Tarata do juye kalo tile 5 san 2022 a yirala k'a fɔ ko maliyɛnden maa 22 olu kɔntora kɔgɔji o kan fɛn min ye libikaw ka jamana o kɔnɔna ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ t'i jɔ maa 61 olu kɔni sera ka bɔ a la nka ni maa ninnu kɔni olu ye tile 9 ni ka o de kɛ kɔgɔji sanfɛla o la fɛn min ye libiyɛnw ka finitigilakaw sa u kɔni kɛra sababu ye sa ni ka se ka maa 22 k'olu su labɔ maa 61 olu kɔni ma to a la. Amita kajolokaw fe no maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni kelen do ka u tɔgɔ sɛbɛn an m'o ale la u y'a yira k'a fɔ juye kalo tile 4 tɛmɛnen san 2022 u kelen ka u ka nisɔngoya ni ka o yira kajolo dugu kɔnɔna la sa k'a fɔ ko fɛn min ye karti amo ye sa ale mise à jour bɛ kɛ mina ni o ye bara min ye sa o kɔni o de tiɲɛnen do a bɛ kalo kelen bɔ bi walasa i ka se ka taa i ka karti amo ale mise à jour kɛ sa i wajibelen do ka taa Sikasokaw ka dugu o de kɔnɔna la Sikaso yɛrɛ ni kajolo ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 100 fɛn min ye u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa ye sa ale ni kunnafoni di ka tila k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin gɛlɛya bɛ se ka taga bɔ u kan. Fɛn min ye sugunɛbilenni ye ale fura ye sa o kɔni dili o bɛ sen na kabini juye kalo tile 3 san 2022 sankaw olu fɛ yen nɔ u ka kɛnɛya tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko sugunɛbilenni fura a bɛna di denmisɛn minnu si bɛ t'i jɔ san 5 ka taa se san 14 ma o maa bɛ t'i jɔ maa 141 na a kunkan fɛn na nin furadin yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔ olu bɛna don du ni du de ka se ka taga nin fura in ni k'a di denmisɛn olu ma a bɛna to sen na fo tile 5 o bɔɲɔngo. Seliba ale bɛ ka torin ka gɛrɛ a torinin ka gɛnɛ sa saga fana o sɔngɔ de kɔni bɛ ka gɛlɛya ka taga a fɛ fɛn min ye saga yɛrɛ sagajigi kelen sa ale sɔngɔ bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 10,800 na ka taa se sɛfɛ wari 55,000 la banabakaw olu fɛ yen nɔ banaba ale bɛ anw ka jamana tilebi yanfan o fɛ burɛmukaw no o bɛ anw ka jamana kɔrɔ yanfan fɛla la sa olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye saga ye ale bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 25,000 la ka taa se sɛfɛ wari 32,000 la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye burɛmukaw fɛ yen nɔ olu ka saga kɔni ka san nin da in na dugulamaw olu ye nin kunnafoniya ni ka o di fɛn min ye saga feerelaw ye sa olu fana kɔni ye u ka kuma ni ka o fɔ k'a fɔ ko n'i y'a ye ko saga kɔni ale sɔngɔ o yɛlɛlen do nin wagati in na ko bagan dumuni de fana da gɛlɛlen do kosɛbɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damanan tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan n'i y'a ye aw kun famana ma tile filanin na Ala ka lajarabi dɔ de kɔni tun sera ma ka sababuya kɛ n ka musokɔrɔba ale ntanyana b'a ɲini aw fɛ aw ni an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka furu ye kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yanni an ka kunnafoni an k'o datugu sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya ma ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan kɛrɛnkɛrɛnnen sa
walasa an ka tungarange minnu bɛ tunga la ko k'a fɔ aw ɲɛna ko tunga lafiya ale kɔni ka tɔnkura o baaraw olu daminɛna juillet kalo daminɛ in na o la a bɛna to sen na fo septembre kalo nata in na nin tɔn yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye sa i ka se ka tɛrɛ ni ka o sɔrɔ ba maliba o kɔnɔna la tɛrɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bangarankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ ka taga se jatu la a sɔngɔ yɛrɛ ye sɛbɛnwari 4,600,000 ye nin tɛrɛ in i bɛ se ka sara dɔɔni ka taa se kalo 12 ma walima i bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sara ɲɔgɔn fɛ ni o musaka o bɛ i bolo tɛrɛ ninnu ye titre foncier de 15/20 de fana don ji fo ka taga se courant ma o bɛɛ lajɛlen bɛ nin tɛrɛ ninnu olu kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya tɛ yen nɔ wa kuranko gɛlɛya fana tɛ a kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min fana bɛ yen nɔ n'i bɛ ka i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko mɔgɔ b'i sen don tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn na k'a sɔrɔ i tɛ u dɔn tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn i sen don o don a la aw bɛ taa notaire de fɛ yen nɔ ka taa bolonɔbila sɛbɛn kɛ walasa sɛbɛnfura o bɛ se ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o b'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu o tɛ a la n'i tilali ka terrain yɛrɛ wari sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ i yɛrɛ ye walima i bɛ se k'i sen don tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn na tuguni ka se ka i ka so ni ka o jɔ k'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye tunga lafiya mɔgɔw olu ka tɔn so jɔ ye sa kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ villa mangama u ka so bɛ jɔ k'a d'i ma k'a tile ta ni k'a d'i ma a jɔlen bannen pewu fɛn min ye duplex ta olu ta ye kalo 7 o kalo 7 ni tɔn kɔni ale banna pewu tɔn kura wɛrɛ fana o bɛ daminɛ o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma u hamina ko ye tungarankew ka so jɔ ko an'u ka terrain ko de ye o tuma la tunga lafiya ma a y'u wele walasa aw bɛ se ka nin terrain ninnu sɔrɔ jatula ale ni banankɔrɔ de sɔngɔ damatɛmɛja ale ni lafiya la cogoya min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ